Nebalmaou, billet mardi le 28 novembre 2023. Billet mardi le 28 novembre 2023. Amena Andadou, ya famia bala, Assimi Koïta, Aleni Poutine Kumana Kunu, Amena Andadou, Olako Wala Wala. Nantemena Kaboueno Burkina Faso, au lieu Trosi Fara, ya famia bala, Ateku Baton Kono. Au lieu Trosi Bas Sabanu Ko Fara Kunu. Ngache, ala ka barka do Ibrahim Traoré la, amena andado ola. Nan temena kabweno, Mali, Burkina, Niger. Olu ye sanu bo sangelen kono, akabo hakilma, milliard hakem min sorola, ate ku TGV kono, amena andado ola. Mali, Burkina, Niger, nin jamana saba, depu yu tege di nyogoma, uka sanu bota, ya famia bala abena toni, keme fla, ani bisaba, ani fla dema. Na ware hake fore yengache. Ibeti kunfɛ depuis an y'an ka sanu tigɛ Faransi la Mali, Niger, Burkina nga cɛ an bɛ ka sɔrɔ kɛ bi a ka bon hakili ma n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɔra yen nɔ min ye Alizeri a Kidali minɛli a ma bɛn olu ma an y'a fɔ yan dɛ n'anw ye kuma fɔ Ala ta don mɔgɔkɔrɔba kuma surukubo don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ an y'a fɔ yan ko Mali jugu fɔlɔ-fɔlɔ k'o ye Alizeri de u nana da kɛnɛ kan Kidali minɛli a ma bɛn Alizeri ma o bɛ bo fara la an bɛna an da don o fana la k'o wala wala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Sudan jamana olu bɛ ka comment ça s'appelle ONU mɔgɔw gɛn Sudan jamana olu bɛ ka MINUSMA gɛn bi a ka bon hakili ma an bɛ an da don o la k'o wala wala n'an bɔra yen nɔ min ye sɛbɛnnikɔrɔkaw ye olu fana ye fɛti ba kɛ Kidali minɛli fɛti nka cɛ olu ye fɛti ba kɛ a ka bon hakili ma jama bɔra nga ca jama ɲɔgɔn ma deli ka bɔ Mali kɔnɔ Asimi ala ka barika don i la an bɛ an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye Trosi Damaw ye olu fana bɔra panpana ko Gamu kɛra Kidali gouverneur ye k'a bɛnna olu ma petite Gamu min ninnu filɛ kuma la bi ko b'i fɛ kana sɔn dɛ Trosi don ninnu tɛ ɲinɛ fo ka diɲɛ dugukolo minɛ Trosi Dama taara fara ɲɔgɔn kan Gamu kɛra Kidali gouverneur ye a bɛnna olu ma petite patata a bɛ galon fi fɛn fɛn n'i y'a fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ kun ci k'a da fara voilà n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Azawad olu bɛ Faransi kɔnɔ yan bi Azawad mɔgɔ bɛ Faransi kɔnɔ u bɛ bo fara la hali Faransi ko bisimila a ma kɛ o filɛ nin ye kisini dɔ kɔnɔ u ka réunion n'u ka fɛnw na musonin dɔ bɛ yen nɔ o date yɛrɛ banna n'i y'a ye a fasali komi Gawo fatɔ o bɛ panpan na komi tinɛni ko Wagner ye population faga Wagner ye Kidalikaw faga kafiri denw mɔgɔ fɛn fɛn sara Kidali aw Azawad de y'a bɛɛ faga an bɛ kodaw kan bi garankɛ ma min da b'a bolo kan n'an bɔra yen nɔ min ye Jopu ye i y'a faamuya b'a la jamana saba in i y'a faamuya b'a la o bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi a ka bon hakili ma a Jopu tun b'a kɛnɛ kan an bɛna ale fana kumakan k'a la ni waati man ta an tɛgɛ ma ni waati man ta an tɛgɛ ma kafiri den ala jugu min ye Buba Fana ye an b'ale can-canya a ka bon hakili ma parce que laɲini fila t'ale la bi maliyɛndenw ka sa a ɲɔgɔn ŋaniya jugu den ma bange Mali kɔnɔ kafiri ala jugu i ni Asimi de bɛ ɲɔgɔn na walima i ni Modibo Kɔnɛ de bɛ ɲɔgɔn na c'est pas parce que aw ka nan bɔ n'aw tun tɛ fɛ aw ka nan ka bɔ aw ni Modibo Kɔnɛ de bɛ ɲɔgɔn na mais ni ni e y'a kɛ ŋaniya jugu denya ye ko maliyɛn bɛɛ ka sa maliyɛnw ka degun e bɛ ka yɛlɛ n'o ye kɔlɔn jugu jiri a bɛ kari yɛrɛ kɔnɔ ye an b'ale gosi bi a ka bon hakili ma nin de ye an sigi kunba ye ka Baculi fo ka wali ɲuman dɔn musobaw ka musoba muso min nana ka fantanw dɛmɛ Baculi an ka foli b'i ye ne balimaw an bɛ don an sigi kunba kɔnɔ bi ye mardi le 28 novembre 2023 kunu Asimi ko k'a ni Poutine Vladimir Poutine kumana ko kumana fɛn min kan o ye wali ɲuman dɔn de k'a ni Poutine kumana ko foyi ma tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ wali ɲuman dɔn kɔ a ye Poutine fo ka wali ɲuman dɔn n'i y'a ye bi an sera ka Kidali minɛ ko grâce à Poutine Asimi Poutine fo kosɛbɛ kunu téléphone tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a ye Poutine fo ka wali ɲuman dɔn ko n'i y'a ye Mali sera ka don Kidali bi ko grâce à Poutine e de ye kɛlɛkɛminɛn feere an ma e de y'i ka sɔrɔdasiw bila u kana an dɛmɛ e de ye satellite ni fɛnw di an ma i ye ɲuman a c'est que Poutine ye ɲumanya fɛn fɛn kɛ Asimi Poutine fo n'a bɛɛ lajɛlen ye Poutine ko a ma ko t'enquête fɛn min ka go ale diɲɛ kɔnɔ o ye fisurunwaleya de ye n'ale n'i jɛra min kan n'i y'a baara bɔ a sira fɛ ka kɛ danbetigi ye k'ale Poutine fana bɛ sa i kɔ Poutine ko depuis ani Asimi kɔni jɛra k'a ma tigɛ a la fɔlɔ dɛ ko Asimi mɔgɔ ɲɛnama dan de ye Asimi mago bɛ fɛn fɛn na ko ni Asimi kɔni y'a da waga k'a bɛ fɛn fɛn fɛ k'ale Poutine b'a di Asimi ma
nin de tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ Asimi kɔni Putini fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ye Putini ye ɲumanya fɛn fɛn kɛ Mali ye a ye dɛmɛ fɛn fɛn ta k'a ɲɛsin Mali ma Asimi nin bɛɛ lajɛlen segin Putini tulo kɔnɔ k'a bɛɛ i y'a faamuya wala k'a fo n'a bɛɛ lajɛlen ye avion ko ta fanfɛ o sɔrɔdasiw ta fanfɛ o satellite o drone o fɛn fɛn Putini fɛn fɛn kɛ Mali ye Asimi y'a Putini fo n'a bɛɛ lajɛlen ye Putini fana tilara k'a fɔ Asimi ye ko n'i y'a ye ale ye nin kɛ Mali ye grâce à Asimi parce que danbe bɛ a la sinon danbe tɛ mɔgɔ mɔgɔ la ale t'a ka minɛn di ma kuma ma se a ka dɛmɛ ma nin de tɛmɛna u ɲɔgɔn cɛ Putini tilara ka ɲini Asimi fɛ k'a bɛ sira min kan n'a tora o kan hali satanden k'a b'o di Mali ma hali satanden k'a b'a di Mali ma Asimi k'i bɛ sira min kan ni tora o sira kan ko hali satanden k'a b'a di ma an bɛ Ala fo k'Ala barikata an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Burkina Faso Turɔsiw de ye ɲɔgɔn dalajɛ Burkina dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Djibo Turɔsi 3000 olu ɲinana min kɔ drone b'an bolo olu ɲinana min kɔ avion b'an bolo a kelen c'est que avion kelen a bɛ se ka mɔgɔ c'est que a bɛ se ka dugu jamana ci quoi avion kelen a bɛ se ka jamana ci dugu tɛ dɛ jamana avion kelen bɛ se ka jamana ci heure 2 kɔnɔ a Turɔsiw ɲinana min kɔ avion b'an bolo caméra bɛ sanfɛ foyi tɛ se ka kɛ an na u y'u ka dɔrɔgu jugu kunu waati min na si bannen den ninnu u sɔrɔla ka yɛlɛ u ka moto sanfɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ i bɛ Ala kali k'a fɔ k'o filɛ nin ka taa kɔɲɔyɔrɔ de la walima denkundiyɔrɔ Ibrahim Traoré sigilen bɛ i y'a faamuya b'a la a ka salon kɔnɔ a bɛ k'a ka sɛwɔrɔ ɲimi a ɲɛ bɛ si bannen den ninnu natɔla la a sɔrɔla k'a ka avion n'a ka drone bila k'u bɛɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ Turɔsi 3000 ni kɔ nka cɛ an tɛ se k'a image yira quoi n'i y'a image yira dɔrɔn i y'a faamuya u b'i ka page minɛ mais an bɛna journaliste kumakan k'a la a image b'an bolo k'o ye fagali da Turɔsiw kan kunun Turɔsi 3000 k'a bɛɛ faga mɔgɔ kelen ma bɔ a la nin d'a kɛ cogo ye n'an bɛ taa nin tacogo la bilahi aw de bɛ ban quoi parce que a tɛ se dimi tɛ se ka don anw na o hali an ka sɔrɔdasiw bi ka taa kɛlɛ kɛ n ka cɛ c'est même pas la peine avion de bɛ yen drone bɛ yen dɔrɔn k'a bɛɛ ɲɛnabɔ avion de bɛ yen ani drone olu bɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ quoi voilà an bɛna image yira aw la fagali min dara aw kan kunun a ka bon hakili ma mais su ninnu tɛ dɛ n'i ye su yira dɔrɔn i ka page bɛ ta n'i dun ka page tara i tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ minnu mago bɛ image ninnu na bon n'i ko ko mɔgɔw fana k'i wele appeliw bɛ caya kojugu sinon o b'an bolo yan walima n'a taara whatsapp groupe kɔnɔ o bɛ yen nɔ ala o ye fagali da aw kan dɛ walahi o caman de faga an k'aw ka journaliste lamɛn fɔlɔ. Des nouvelles du front. La ville de Djibo, prise pour cible par terroristes dans la soirée, ont laissé leur plume face aux forces combattantes. Plusieurs centaines de terroristes sont neutralisés. On voit cela avec Draman Diéné. La ville de Djibo a été la cible d'une attaque massive hier dans la soirée. Menée par une horde de plus de 3000 terroristes, l'offensive s'est heurtée à la farouche résistance de nos vaillants combattants qui ont rapidement pris le dessus, contraignant l'ennemi à la fuite. L'ennemi, qui avait pour objectif sans doute de prendre la ville et le camp militaire, a subi une cuisante défaite. La détermination des combattants au sol et les vecteurs aériens engagés ont permis de neutraliser plusieurs centaines d'assaillants, comme on peut le voir sur ces premières images. En attendant le bilan définitif, avion de to sanfɛ n ka cɛ ka bɔmu jigi Turɔsi 3000 in kan ka bɛɛ kɛ saribɔn ye k'a bɛɛ de kɛ saribɔn ye bilahi k'a bɛɛ kɛ saribɔn ye moto fara hadamadenw kan k'a bɛɛ kɛ saribɔn hali dugaw olu tɛ se ka mɔgɔ sogo dun a bɛɛ tiɲɛna mɔgɔ sugu a bɛɛ tiɲɛna u y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara k'a bɛɛ jeni k'a bɛɛ yɛlɛ y'a cɛ dɔrɔn ni gosili nɔ ka jugu dɛ bilahi ni avion ye gosili kɛ quoi i bɛ Ala kali k'a fɔ ko mɛlɛkɛw de y'a susu i kun quoi ni avion ye gosili kɛ i bɛ Ala kali k'a fɔ ni mɛlɛkɛ y'a susu jahanama kɔnɔ denw kan cogo min na o bɛ kɛ saribɔn de ye quoi u y'a bɛɛ faga Ala ka barika don Ibrahim Traoré la ni tun ma na a tun tɛ ɲɛnabɔ ni tun ma na a tun tɛ jɔ Turɔsiw bilahi tɛ se ka foyi kɛ nin jamana saba la tugun nin y'a bannen de o a Mali y'u goloba o bɛ k'u kunda Burkina de kan Burkina fana tan t'olu bolo
Mali b'u k'u ta tiɲɛ sisan u bɛ fɛ ka taa Burkina de. Burkina bɛ k'u siya latunu. Ala ka barika don Ibrahim Traoré la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Alizeri kɔnɔ. Ne balimaw anw y'a fɔ yan ko Mali jugu fɔlɔ-fɔlɔ ko Alizeri don. An y'a fɔ yan dɛ. Mɔgɔkɔrɔba kuma suruku b'o don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ. Alizeri de diminen filɛ nin ye Irisi kɔrɔ ko Irisi taara Kidali bɔ bolo la ko k'a sɔrɔ o ma tɛmɛ olu ka côté fɛ. Cela veut dire quoi? Ni Irisi tun taara olu ka côté fɛ ka t'u sara olu la ko bɛna Kidali minɛ olu tun bɛ Irisi bɔ Kidali minɛli ko la. Parce que olu yɛrɛ de Turosu olu yɛrɛ de Sema mɔgɔw ye. I m'a ye depuis an ye Sema gosi marche kɛra comment ça s'appelle Alizeri kɔnɔ ko an bɛ ka Maliens de fɛngɛ an bɛ ka k'u ka nisɔngoya yira Alizeri kɔnɔ. Alizeri service de renseignement olu de filɛ nin k'u datigɛ Irisi la ka tila ka Irisi tɛngerima ka Irisi ka kuma sugu bɛɛ fɔ Irisi ma. Irisi m'u bɔ yɛrɛ visé. Irisi ko k'olu nana baara min kama Mali kɔnɔ olu b'a kɛ de olu nana ni basigi ni hɛrɛ bɛ se ka Maliens bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na olu nana o de kama. N'a ye kulela ko Maliens kana Kidali minɛ dɛ aw balimaw de bɛ Kidali dɛ Kidali tun man ka minɛ nin cogo la dɛ n'a ma fɔ aw ye dɛ mun de bɛ fɔ aw ye Maliens de ta ye Kidali ye Maliens de ye Irisi wele baara bɛ Mali ni Irisi de cɛ mun de bɛ taa fɔ Alizeri ye ko faut que Kidali minɛli ka sara olu la parce que u tɛ fɛ Kidali ka bɔ bolo la tɔɔrɔ min bɛ an kan olu de tun b'a kɔfɛ olu de tun ye Sema Turosu dɛmɛbaga ye an ye nin fɔ yan dɛ Kidali minɛlen min filɛ nin ye Alizeri service de renseignement olu de diminen filɛ Irisi kɔrɔ o bɛ ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ Irisi ma ko Irisi tun man ka Mali dɛmɛ ka Kidali bɔ bolo la ko hali ni Irisi tun bɛ Mali dɛmɛ ka Kidali bɔ bolo la k'o tun kan ka tɛmɛ Alizeri de fɛ fɔlɔ o tuma na Mali nana Alizeri ba de ka kɔɲɔminan kɔnɔ wa walima Ala ye Alizeri dilan ministre y'anw gɛngɛ yan an b'an ka lakana kɛ a tɛ sara mɔgɔ si la an ka jamana b'a bɔ bolo la an tɛ tɛmɛ mɔgɔ si ka côté fɛ comment ça s'appelle Alizeri Murtani anw y'a fɔ yan ko aw de y'an jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye kɛlɛ min bɛ kɔrɔnfɛla la aw de bɛ ka juguw dɛmɛ parce que aw ɲɔgɔn don surakaw don bɔra Libi ka na aw ni olu bɛɛ fara golo kelen de aw bɛɛ ye joli kelen mɔgɔw de surakaw don u bɔra Alizeri ka na sigi Kidali kɔnɔ aw tɛ fɛ olu ka bɔ anw ka jamana aw ye nin kuma in bɛɛ fɔ yan o tɛ ne ka na an ka tiɲɛ segin a ma yan u diminen don bi dɛ k'olu tun tɛ fɛ Kidali ka minɛ nin cogo la ko Irisi tun kan ka tɛmɛ olu ka côté de la ka taa fɔ olu ye k'o bɛna Kidali minɛ n'o tun kɛra olu tun bɛ négocier ni Irisi ye Kidali kana minɛ dɛ kɛlɛ kana kɛ nin cogo la dɛ mɔgɔw kana ta kɛ nin o tun bɛ fɛ ka mais an tɛ bila retard la tuguni dɛ baara Asimi ko baara de bɛ yen jamana in bɛ bɔ bolo la de n'a bɛnna min ma o don n'a ma bɛn min ma Mali bɛ yen n'a ka di Alizeri i ɲɛsin Mali ma an bɛ Alizeri bunte ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a se b'an ye bi Alizeriw yɛrɛ y'a fɔ ko Mali ka kɛlɛkɛ minɛnsan dabila ten ko an ka wari don sira la ko an ka don ji la aw de bɛna an ka jamana jɔ cogo fɔ an ye yan o tun t'o nɔfɛ dɛ parce que Mali tɛmɛn'o la olu bɛ minɛn san Irisi bolo an b'a san Irisi bolo an ye minɛn hakɛ min san Irisi bolo olu ma ɲɔgɔn san o b'a bɛɛ jate dɔn o de la u nana ko non ko an ka minɛn san dabila ten u y'o fɔ depuis salon parce que Mali tɛmɛn'o la puissance la Mali b'u ɲɛ puissance la i y'a faamu voilà Alizeri diminen don bi Kidali minɛli la Kidali minɛli a ma bɛn Alizeri ma o bɛ ka kuma jugu bɛɛ lajɛlen ta ka fɔ Irisi ye o bɛ ka i y'a faamuya la kuma sugu bɛɛ fɔ Irisi ma bi ko Irisi tun man ka Alizeri minɛ nin cogo comment ça s'appelle Kidali minɛ nin cogo la n'a ma fɔ olu ye o tuma na aw de ta ye Kidali ye Kidali c'est pour les Maliens Kidali ye Mali dugukolo de mun de bɛ taa fɔ aw ye de n'importe quoi hali bɛɛ b'aw sugu yira o de la ne tɛ suraka fɛ suraka man ɲi o bɛ janfa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o bɛ yeli fɛ mais i b'a sɔrɔ joli b'u ɲɛ dugu ma o bɛ yeli fɛ mais o bɛ se k'i sogo dun quoi ninnu de tun b'a la de accord d'Alizeri olu de tun bɛ kojugu in bɛɛ kɔfɛ olu de tun ye kojugu in kunyanfan ye Kidali kɛra Mali ta ye alors k'u ka nisɔndiya olu diminen don ko non ko Kidali tun man ka minɛ sisan ko Kidali tun man ka minɛ nin cogo la ko faut que Kidali minɛtɔla Irisi tun ka na fɔ olu ye ni Irisi tun taara fɔ aw ye ko bɛna Kidali minɛ walahi aw tun bɛ a kɛ nafigiya ye Irisi aw kana Kidali minɛ sa an balimaw de bɛ yen o tɛ Irisiw t'o la ni Irisi jɛra min kan dɔrɔn baara bɛ kɛ ni o de ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ Alizeri la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala ka nɔgɔya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye Sudan olu fana bɛ ka MINUSMA gɛn bi a ka bon hakili ma an bɛ n'o image yira aw la
Le Soudan attaque Antonio Guterres. L'ONU est chassée de force. Le Soudan attaque férocement l'ONU. C'est fini pour l'ONU au Soudan. Le Soudan exige, l'ONU doit quitter immédiatement. Le Soudan exige le départ immédiat de la mission de l'ONU de son territoire. Incroyable, après le départ de l'ONU, accompagné d'une honte terrible du Mali, la MINUSMA, le Soudan se révolte catégoriquement contre l'ONU. Attention, c'est très grave, les causes de cette décision du Soudan a choqué toute l'Afrique. Tu risques d'être terriblement dégoûté des actions de l'ONU en Afrique entière. Incroyable, mais vrai. Le Soudan se dit énormément déçu de la soi-disant mission intégrée de l'ONU nommée UNITAMS au Soudan et a exigé formellement, définitivement et catégoriquement l'arrêt instantané de cette mission onuienne. Pas d'ultimatum, pas de délai, un départ immédiat de l'ONU. Une mission qui avait pour objectif de suivre le Soudan dans sa transition politique. Attention l'ONU, plus de mission intégrée de l'ONU. D'abord, ni Soudan fana kununto ye ko minye minisima ye ku ka jamana bla sisan u kanu nya datugu ku nya da ele ka minisima soro ka jamana kono. Soudan fana dusu bolen be bi minisima ko ka bo hakelima ko minisima ku ka jamana bla san dele. Ni da ke chugo de utra jamana fen kono lafiya mana ye. Utra jamana fen kono yen kele ma ban. Sa ko mana ta fen nous tara ko beta kele bay ka jamana kono olu betla ka do de fara kele te ban parce que olu ka balo bo de la olu ka soro bo de la Soudan an b'a ɲini aw fɛ ala kama a y'u gɛn ko Mali dɛ o bɛ jamana fɛn kɔnɔ n'a m'u gaw tɛ lafiya a b'u gɛn de jagoya k'a ka jamana bila i y'a faamu u kana fitinɛ wulu yɛrɛ ka jamana kɔnɔ k'u ka ONU kelen u ka ONU dangaden bila u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yen nɔ k'u ka ONU sɔrɔdasi dangaden ninnu wele kana bila u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yen nɔ mɔgɔ si kana u ka to i ka jamana kɔnɔ Afiriki dɛ o bɛ jamana fɛn kɔnɔ Afiriki a y'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen n'u tora i ka jamana kɔnɔ i ka jamana tɛ basigi i ka jamana tɛ lafiya a kɛlɛ tɛ ban i ka jamana tɛ don da la u taara jamana fɛn kɔnɔ k'u bɛ taa kɛlɛ ban kɛlɛ ma ban o bɛ mɔgɔ dɔw ka jamana kɔnɔ san 100 don o don dɔw de bɛ ka fara kɛlɛ kan jamana kɔnɔdenw bɛ ka sa k'u to yen e ni ala na kɛra sa e taara kɛlɛ min banni kama mɔgɔ bɛ ka sa e ɲɛna hali k'olu dɛmɛ o tɛ kɛ Mali de y'a sen fila kɔnɔ bila bɛ kɛ yoko fila ye yan Mali mana ko daminɛ ala bɛ barika don ko la Mali de y'aw gɛn walahi aw bɛ kɛ ɲugun tan fɛ Afiriki bɛɛ b'aw gɛn an bɛ ala de deli Soudan k'aw gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ yen nɔ aw kana to yen dɛ ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Mali Burkina Niger min ye depuis an ye Faransi gɛn parce que ka Faransi to Mali kɔnɔ hali an ka sanu n'an y'an ka sanu bɔ sisan n'an y'an ka sanu bɔ Faransi hali a bɔgɔ u tun b'a bɛɛ cɛ k'olu bɛna ko Faransi yan ko Mali tɛ se k'a ko n'u nana ko yan u b'a bɛɛ de ta a tɛ segin Mali kɔnɔ tuguni a depuis an y'an ka sanu ko minɛla k'u gɛn Mali Burkina Niger i y'a faamuya wala san 1 kɔnɔ an ye sanu tɔni 200 ni 32 an y'o de bɔ san 1 kɔnɔ ne balimaw Mali ni Burkina jɔra ka ban pewu ɲɛ kali ala la ala min ka bon ka kali ma depuis an ye Faransi gɛn san 1 kɔnɔ i y'a faamuya wala sanu tɔni 230 ni kɔ an y'o de bɔ i b'a dɔn o bɛ bɛn joli ma miliyari ba 7 ni kɔ miliyari ba 7 ani kɔ ni sanu bɔta bɛnna o de ma miliyari ba 1 o sigiyɔrɔma 7 miliyari ba 1 o sigiyɔrɔma 7 i y'a faamuya bala an y'o de sɔrɔ ni sanu bɔta la san 1 kɔnɔ Mali Burkina Niger an ye sanu min bɔ a bɛnna tɔni 230 ni kɔ de ma a wari taara bɛn fo miliyari ba 7 ni kɔ de ma n ka cɛ an bɛna an ka siraw dilan k'an ka jamanaw développer i y'a faamuya bala an mago bɛ fɛn na bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ Mali Burkina bɛna tɛmɛ diɲɛ bɛɛ la parce que hɛrɛ min b'an bolo a tɛ maa si bolo hɛrɛ min b'an ka dugukolo duguma a tɛ maa si bolo san 1 kɔnɔ tɔni 200 ni kɔ an y'o de bɔ a bɛ taa bɛn miliyari ba 7 ni kɔ de ma miliyari ba 7 ani kɔ Mali ni Burkina y'o de sɔrɔ san 1 kɔnɔ tɔni na sanu la o wari bɛ sira joli dilan o wari bɛ lakana joli sabati o wari bɛ baara joli di nin jamana saba denw ma a ka ca dɛ an bɛna baara de sɔrɔ ka mais c'est fini ni nin b'a yira k'a fɔ Faransi de tun b'an ka sanu bɛɛ ta an y'u gɛn an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma san 1 tɔni 200 ni kɔ an y'o de sɔrɔ
a wari nga cɛ a miliyari tɛ ko nin so in kɔnɔ bilahi a miliyari tɛ ko nin so in kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ baara waɲa ka ɲi an bɛ dugawu de kɛ Asimi Goyita Ibrahim Traoré Abdraman Tchani hali bi u k'u cɛsiri jamana kɔnɔdenw mago bɛ baara la an mago bɛ lakana la an mago bɛ sira la an mago bɛ kɛnɛya la an mago bɛ fɛn bɛɛ la ka Mali ni Burkina Niger k'a kɛ komi Dubaï a se bɛ an ye a sɔrɔ b'an bolo a hɛrɛ b'an ka dugukolo duguma a pétrole a fɛn bɛɛ lajɛlen b'an bolo an ye sanu min sɔrɔ nin san kelen kɔnɔ tɔni 200 ni kɔ bɛnna miliyari 7,000 ni kɔ de ma nka cɛ sanu de bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye o ni sanu b'i ka dugukolo duguma i ye banna de i ye waritigi de ye wa hɛrɛ b'i bolo sanu ale de bɛ kɛ ka wari dilan sanu de bɛ kɛ ka telefɔni dilan sanu de bɛ kɛ ka avion dilan sanu de bɛ kɛ ka fɛn bɛɛ dilan foyi tɛ se ka ɲɛ ni sanu t'a la foyi tɛ se ka dilan diɲɛ kɔnɔ ni sanu t'a la o de la faransi tun bɛ k'an ka sanu bɛɛ suɲa bi an y'an ka sanu minɛ Asimi de bɛ yen sanu comment ça s'appelle sanu dilan usine joli bɛ Mali kɔnɔ bi ka sanu k'a bɔ k'a ko k'a bɔ bɔgɔ la ka tɛntɛn ka ɲa o usine joli b'an bolo bi a ka ca a depuis an y'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka sanu n'an ka fɛn bɛɛ kɛra an ta ye bi an bɛ ka wari sɔrɔ sanu na a ka bon hakili ma Ala ka barika don Asimi na n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle sɛbɛnnikɔrɔkaw la Kidali minɛli diyara olu ye fo ka dama tɛmɛ an b'olu ka image k'a la sɛbɛnnikɔrɔ musow ani cɛw la sabula ko fɛn fo de an ka finitigilakaw kɔkɔrɔmadonni ye ka fɛn bɔbolola ka an sigi ka Mali bɛɛ k'an ta ye a diyara an ye fo ka tɛmɛ n'o tɛ an caman denw tɔɔra ye an dɔgɔninw tɔɔra ye an cɛw tɔɔra ye filiyatɔ ka ca Mali kɔnɔ mɛ dɔ bɔra filiyatɔ la ni Ala ka jɛ ye an bɛ Asimi fo k'a barikada k'a n'a ka premier ministre fo k'a barikada ka sɔrɔdasi bɛɛ fo k'a barikada an bɛ dugawu kɛ minnu tora kɛlɛda na n'u tora faso nɔfɛ sɔrɔdasi fara sivili kan an bɛ dugawu k'a bɛɛ Ala ka hinɛ a bɛɛ la Ala ka yafa k'a bɛɛ ma Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'u fara sedusu kan u tora jamana ko de la u b'an ɲɛ an b'u kɔ mɛ ni Ala sɔnna ma nin ye Mali kɛlɛ y'an ta ye sɛbɛnnikɔrɔ sogojɔmusow ka nin taama in na cɛlakaw ma to kɔ cogo si la sabula ko fɛn fo de an ka finitigilakaw kɔkɔrɔmadonni ye ko olu bɛ sa o ko la o ko bɛ min fɔ ko bɛ Kidali minɛ k'a d'a ma o y'a fɔ o y'a kɛ donc sɛbɛnnikɔrɔ man kan ka kɛ kɔtɔ ye o ko kɔnɔ an kan k'an ka nisɔn yira k'a sabuya kɛ cogoya min na o ye jija mun kɛ o ye cɛsiri mun kɛ an bɛ Ala ka dɔ fara nin baara ɲuman in bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen b'i fɛ bi ka da kun jumɛn kan depuis nana i ye Mali segin a danbe kɔnɔ i ye Mali territoire bɛɛ kɛ an ta ye ɲa tɛ cɛkɔrɔbaw la kɛnɛma musokɔrɔbaw anw yɛrɛ ye fɛti kɛ yan jama bɔra a ka bon hakili ma depuis Ala ka maliyɛnw da faransi a o ma deli ka nin jama ɲɔgɔn labɔ depuis an ye meeting ni fɛnw daminɛ faransi an ye jama min labɔ samedi don i y'a faamuya b'a la a tɛ ku TGV kɔnɔ sali fara fo k'a bɔn o b'a yira k'a fɔ a bɛ sira min ka tiɲɛ don a bɛ baara min na a ka di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye wa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ aw fɛ bɛɛ bɛ aw kɔ ni élection kɛra tako kelen don parce que maliyɛnw tɛ mɔgɔ si fɛ Mali kɔnɔ ni Asimi tɛ maliyɛnw tɛ mɔgɔ si dɔn Mali kɔnɔ ni Asimi tɛ Asimi de y'an furakɛ Asimi de y'an ka jamana segin a danbe kɔnɔ Asimi de ye avion san Asimi de ye sɔrɔdasiw bila condition kɔnɔ an ye fɛn fɛn ɲini a fɛ a y'a bɛɛ kɛ Mali ye Asimi taa ni baara ye maliyɛnden bɛɛ b'i fɛ ka da mun kan i ka baara ɲuman kɛli an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na turosu dama yira aw la olu jɔlen bɛ yɔrɔ dɔ la ko u ka dɛmɛ bɛ Gamu ye n'i y'a ye Gamu kɛra comment ça s'appelle Kidali gouverneur ye a bɛnna olu ma an bɛ min fɔ Gamu ye ni mɔgɔ sugu ninnu kana sɔn u ka gɛrɛ i la dɛ parce que turosu ninnu o bɛ se t'u ye tuguni quoi o b'a essayer k'u bɛ segin ka na mɛ kana sɔn dɛ turosu fɛn fɛn mana na ko négociation a y'a kun ci k'a dafara o y'an fa n'an ba minnu faga olu tɛ se ka wuli tuguni turosi fɛn fɛn mana na ko négociation n'a y'a sɔrɔ a y'a kun ci k'a dafara o y'an fa n'an ba minnu faga olu tɛ se ka wuli tuguni an b'olu ka image yira u la. ɲatu la. جنرال الهازي قاموا فليكو يواجه يقل غوفرنر وان كيداد نجاس سليت الجين نجاد يغل خير الجين يا الدولة تمالي انت دار نرتاي انت دار انا قال انت دار الله انت دار نسيرتي لكن يوب إيجا فليسم وانا قلنا كان يضينا نسنو دخكومي وانا نسنو
شون دنجل خير الجين يا يكادوا وين دغ يجروا تيتك في الدولة ما يغطيك في الشغل الناس نجاس الخير الجين جاس شون دا شكرا مقبورا a vidéo ka jandoni ko u bɛ gamu fo a kɛra ɲamɔgɔ min ye kidali kɔnɔ k'a bɛnna olu ma turosiw de filɛ ne ka nin fɔ dɛ nin bɛ mun de yira sisan u barika banna se t'u ye tuguni o bɛ fɛ ka segin cogo t'a la dɛ a ye mɔgɔ minnu faga n'a ye olu la wuli ka pɛridi min ladon mali kɔnɔ n'a sera k'olu lasegin an bɛ jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma en tant que solution ma sɔrɔ o la cɛ o cɛ mana na ko yafa n'an y'i sɔrɔ an bɛ kun ci k'i dafara yafa tɛ yen aw kana dan ka gamu fo dɛ a ye taa gamu nɛmu walima a ye taa ka samara jɔsi yafa tɛ yen négociation tɛ yen waati min na se tun bɛ aw ye a fɔra ko aw ka sabali aw ma sɔn ka sabali bi se bɛ mali ye n'aw nana ko k'aw bɛ sabali trop tard yafa tɛ yen dɛ aw bɛɛ kun bɛ ci k'aw dafara o de u bɛ k'o de fɔ ko gamu kɛlen kidali gouverneur ye k'a bɛnna olu ma a diyara olu ye wa olu bɛ gamu kɔ aw tɛ gamu kɔ dɛ aw b'aw yɛrɛ de kɔ a tɛ marché yan dɛ a tɛ marché yan dɛ walahi an tɛ yafa aw ma bi an tɛ yafa aw ma sini n'an y'aw sɔrɔ fana an b'aw bɛɛ faga n'an ye cɛ o cɛ sɔrɔ kidali kɔnɔ an b'i faga gamu kana musalaha foyi kɛ ninnu ye se bɛ mali armée bi se bɛ mali ye bi minɛnw b'an bolo bi négociation tɛ yen bana jugu fura ye fura jugu ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna comment s'appelle Azawad mɔgɔw la a ye nin muso jalani lamɛn dɛ nin kɛra fatɔ yɛrɛ a ye nin lamɛn. Merci. Bonjour à tous. Merci. Je voudrais d'abord apporter mon soutien à nos frères de l'Azawad qui souffrent d'injustice. Beaucoup de personnes ont été tuées ces derniers mois par l'armée malienne et aussi par les mercenaires Wagner. Vous avez vu les images de crimes commis sans que personne ne parle au niveau international. I jɔ an ka nin lagasa den lajɔ e k'a lajɛ sida bɛ ɲini k'a faga e k'a lajɛ nin cɛ fɛn fɛn sigilen filɛ kɛrɛfɛ a bɛɛ b'a mago ɲa ye i y'a faamuya fo k'a barika ban cɛ fɛn fɛn sigilen filɛ kɛrɛfɛ suraka ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ kulusi bɔ a la ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya kafiri den aw b'a dɔn a ye min fɔ wa ko kidali kɔnɔ ko population caman fagara mali sɔrɔdasiw fɛ ko kidali kɔnɔ ko population caman fagara Wagner fɛ kafiri den bɔnɛ ma wolo pour que i m'a fɔ k'i to mali kɔnɔ ka n'i sigi faransi yan i y'a faamuya wala ko population caman barika e bɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ barika t'olu la olu tigɛlen yɛrɛ b'aw la i ma o taara kisini de d'aw ma k'aw ka taa k'a yɛrɛ ɲɔ kɛ ye kunun o tun bɛ quartier kunturu de d'aw ma waati min na se tun b'aw ye n'aw nana k'a bɛ na fo a bɛ taa kuma France 24 ninnu na bi aw sigilen de filɛ kisini kɔnɔ ka telefɔni ɲɛsin aw yɛrɛ ma depuis o yɔrɔ la e t'a dɔn k'aw ta tiɲɛna u sigilen de filɛ kisini kɔnɔ o filɛ kisini de kɔnɔ ta o bɛ si kisini kɔnɔ o bɛ dumuni kɛ o bɛ fɛn bɛɛ kɛ ye i y'a faamuya wala n'a figi denya la k'an ye population de faga n'an ye population faga mun bɛ yen i bɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu olu bɛ se ka mun bɔ a la a ko min ye kidali kɔnɔ ko mali sɔrɔdasiw ye population de faga ko Wagner ye population de faga ko nin bɛɛ kɛra ko diɲɛmɔgɔw fana sigilen don ko k'o lajɛ ko foyi ma bɔ a la mun bɛ bɔ a la terroriste de bɛ ka faga o dalilu bɛɛ bɛ bolo a ne nana sigi n'a figi denya la fo a bɛ kasi kɔlɔnjugu jira a bɛ kari yɛrɛ kɔnɔ bi la ne y'o de fɔ n k'aw tɛ se tuguni sa ka n'i sigi an ye population faga fo a b'a yɛrɛ hinɛ don comment s'appelle droit de l'homme mɔgɔw la k'a yɛrɛ hinɛ don kafiriw la kafiriw b'a dɔn min bɛ senna o e t'a kalama mɛ olu b'a dɔn min bɛ yen o olu b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ ka faga o i yɛrɛ m'a fɔ k'o tɛ ka kuma i yɛrɛ m'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ ko ma kuma o b'a dɔn terroriste de bɛ ka faga o b'a dɔn ko population tɛ ka faga n'afiriki den i sigi sidatɔ den i fasalen ko gawo fatɔ ni kankalajan ye cɛ mu cɛkɔrɔba minnu bɛ kɛrɛfɛ n ka cɛ o b'u da e kan fo k'i disi pɛrɛn yen nɔ o b'u da e kan fo k'i disi bɛɛ kari yen nɔ subaga muso sigilen lajɛ nkalonbatigɛla hɔrɔnkolon kafiri nin bɛɛ kɔfɛ saya bɛ yen ni sara ala bɛ tila k'i kari jahanama kɔnɔ ye fɛn fɛn kɛra kidali mara la aw Azawad ninnu de y'a lase kidali ma tiɲɛni fɛn fɛn donna aw de y'a ala don u kun ɲɛ ne nan'i sigi wuluden kan ko i y'a faamuya b'a la ko an ka sɔrɔdasiw fa de b'u la n'u bɛ population faga walima u bɛ dɔrɔgu de min n'o bɛ taa o taara mɔgɔ jugu de faga droit de l'homme mɔgɔ yɛrɛ b'a kalama olu de tun bɛ yen o olu de y'aw fabriqué k'aw bila yen an b'a bɛɛ bunte i bɛ se ka n'i sigi faransi yan de k'a kɛ nafigidenya ye mali kɔnɔ i tɛ se k'a kɛ i bɛ se ka n'i sigi faransi yan k'a kɛ nafigidenya ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ sida tɔ yen
jɛnɛ akɛla ala jugu musokolon ne balimaw an bɛ na comment ça s'appelle an bɛ na a tɔgɔ Abdoulaye Diop an bɛ na Abdoulaye Diop la an ka ca ale fana baara wanya ka ɲi quoi an ka Diop lamɛn voilà a ye Diop lamɛn dɛ nka cɛ baara min bɛ ka kɛ Mali ni Burkina fɛ an ka jan an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ Abdoulaye Diop a bɛ 2 minutes di yan Diop yɛrɛ bɛ min wala filɛ waraba filɛ. U bɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔ cogo min secrétariat yɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min baara fɛɛrɛ fɛn o fɛn kan ka tigɛ k'a ko lawaleya nafolo minnu kan ka ɲini o kɔnɔ donc an ka experts bɛ n'u hakili jagabɔ o de kan tile 2 n'u bɛnna min kan u bɛ na o ko lafɛsɛfɛsɛ k'o da ministre des affaires étrangères u kɔrɔ anw b'a lajɛ n'an y'o adopté fana an b'a ci jamana ɲɛmaaw ma o fana b'a to sisan nɔ résultat ko bɛ se ka kɛ réalité ye cogo min parce que sisan a bɛ sɛbɛn de kan donc ni étape min ani min kɛ sisan nɔ a ko de bɛ na waleya k'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw an'an ka jamanadenw an cɛsirilen de bɛ pour que alliance des états du Sahel ni a ka se ka kɛ réalité ye cogo min a bɛ se ka kɛ réalité o tɛ se ka kɛ gouvernement dɔrɔn fana ka yɔrɔ ye hakili jagabɔ fana kan ka lajɛ k'a fɔ n'i y'a ye Liptako Gourma nin fana tɔgɔ min b'a la sa a bɛ k'a sɔrɔ an ka jamana 3 jamanadenw de fana wulila a ko la donc n'a ko fana bɛ lawaleya f'an ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ de an bɛ se k'an ka musow an ka denmisɛnninw mɔgɔ minnu élus société civile secteur privé olu fana jɔyɔrɔ bɛ se ka k'a la cogo min donc n'o baara ninnu bɛɛ kɛra an hakili la an bɛna se ka fɛɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a to Liptako Gourma bɛ se ka baara kɛ an ka jamanadenw jimi sira fɛ k'an ka jamanaw surunya ɲɔgɔn na ni sirakow de kan ka boloda olu ka se ka boloda ni chemin de fer de kan ka boloda olu ka boloda lakanani yɛrɛ olu bɛ ɲɛfɔ parce que olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ déjà donc o bɛɛ de ye bi baara nin ye ko experts u bɛ fara ɲɔgɔn kan u kan ka se ka o jaabi di pour que ministres fana ka na alamisa don ministres fana bɛ na nin baara lajɛ k'aw fana adopté. Video kana janya aw yɛrɛ tulo bɛ Abdoulaye Diop la baara minnu sigira sen kan ni jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ a baara bɛ ka kɛ bi dɛ Mali Burkina Niger an ka wariw bɛna kɛ kelen ye banque mondiale an bɛn'o sigi ni jamana 3 tɔgɔ la min ye avion de compagnie ye o bɛna sigi ni jamana 3 tɔgɔ la min y'an ka passeport ye a bɛɛ bɛna kɛ kelen ye Mali Burkina Niger nin bɛna kɛ taman ni jamana 3 in bɛna diya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan parce que fɛn min bɛ nin jamana 3 bolo a tɛ diɲɛ maa si bolo nin jamana 3 in hɛrɛ min b'u ka dugukolo duguma a tɛ diɲɛ jamana si dugukolo duguma ni an ka ɲɛmɔgɔw y'u tile fali kɔ kan Maliyɛn den bɛɛ bɛna lafiya maa si tɛ taa tunga la tuguni tubabuw bɛ taa bɔrɔ ta an bolo hali a tɛ mɛn an b'a laban ni Buba fana walasa ɛri kana janya ne balimaw n tɛ fɛ ka Buba fana ka video jouer quoi jusque k'a ka yɔrɔnin dɔ décortiquer a sigilen bɛ a wuluden kan a sigilen bɛ ŋaniya jugudenya la laɲini 2 t'a la bi Maliyɛn bɛɛ ka sa komi ale ta tiɲɛna ale kɛra juguw sago ye ale kɛra ba sinamuso sago ye ale kɛra filafilamanani ye bi a bɛ fɛ Maliyɛn den bɛɛ ka kɛ ale ɲɔgɔn ye ala tɛ ni sago kɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke ŋaniya jugudenya min b'i la n'i m'a bila dɔ de bɛ fara ta tiɲɛ kan ka taa dɔ de bɛ fara i y'a faamuya b'a la i mago sali kan ka taa quoi Buba fana ala ko hadamaden ni sake n'ala ye mɔgɔ min bila i ɲɛ i kan ka tugu a kɔ de ala ye mɔgɔ min bonya i kan ka bonya n'i m'a bonya ni k'i b'a dɔgɔya i tɛ foyi sɔrɔ ni malo tɛ Buba fana sigilen don bi i y'a faamuya b'a la ka ŋaniya i y'a faamuya Maliyɛndenw bɛ se ka sa cogo min na Maliyɛndenw ka tɔɔrɔ Buba fana bɛ yɛlɛ n'o ye Maliyɛndenw ka saya Buba fana bɛ waso n'o de ye degun mana Maliyɛndenw sɔrɔ dɔrɔn i b'a ye réseau sanfɛ nin kɛra ɲafungɛ dɛ nin kɛra yan fɛ dɛ nin kɛra yan fɛ dɛ an y'a fɔ dɛ an ye nin fɔ e ye mun de fɔ bi ka fisa ni kunu ye d'ailleurs an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ e n'i ka président de y'a lase an ma an bɛ ka bɛɛ de dilan an bɛ ka bɛɛ de réparer a bon walahi n'i ma dɔ bɔ ŋaniya jugudenya la n'i donna da la i k'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ nin ye n t'a dɔn kɛlɛ bɛ ni Modibo Kɔnɛ de cɛ walima kɛlɛ bɛ ni mɔgɔ min cɛ mais ni e ye ŋaniya jugudenya ta k'a ɲɛsin Mali bɛɛ ma nka cɛ i ŋaniya bɛ segin i yɛrɛ ma i ɲɛ t'a la i barika banna i bɛ tile ka video kɛ hali mɔgɔ 2 t'a lajɛ komi e bɛ fɛ Maliyɛnw ka sa an fana bɛ ŋaniya jugudenya ta k'a ɲɛsin ma i y'a faamuya b'a la ala k'i faga ala k'i ta tiɲɛ ala k'i kɛ juguw sago ye ala sake hali i dalen bɛ li min sanfɛ ala k'a to li in ka kari n'i ye
i dalen bɛ li min kan n'a karila n'i ye nɛgɛ minnu bɛ li na bɛɛ ka sɔrɔ i kɔnɔ yen nɔ k'i faga k'i kun ci k'i da fara ye i y'a faamuya b'a la kuma fɛn fɛn bɛ bɔ i da kɔnɔ a bɛɛ ka kɛ jahanama y'i kɔnɔ k'i sidugu den latunu i ni maliyɛn an bɛ ala de deli dɛ hali ni bɔra i ka so k'i bɛ taa buru san i ni maliyɛn den min ɲɛ mana da ɲɔgɔn kan u y'a faamuya b'a la u ka k'i sata ye k'i sijugu den latunu ka bɔ an da la komi e bɛ ka saya de kanu maliyɛnw ye e y'o ye e bɛ fɛ maliyɛnw de ka sa an fana b'i danga yan an tɛ dangali fɛ dɛ mɛ e y'o ye e bɛ ka maliyɛnw danga i bɛ ka waso ni maliyɛnw ka saya ye i bɛ ka waso ni maliyɛnw ka degun ye an bɛ ala de deli hali dumuni min i b'a kɛ dɛ ala k'a kɛ jahanama y'i kɔnɔ n'i bɔra k'i bɛ taa bo kɛ ala kana to bo in ka bɔ i kɔnɔ bo in ka kɛ tasuma ye k'i bɔbara bɛɛ jɛni ye ala k'a to hali i bɛ ji min ji in ka k'i sata ye n'i bɔra k'i bɛ taa buru san i ni maliyɛn den min mana ɲɔgɔn ye u k'i kun ci k'i da fara k'i faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an b'a tɛrɛ juguya fɔ nin cogo de la k'i danga parce que e y'o ye e bɛ ka saya de kanu ni maliyɛnw ye e bɛ maliyɛndenw ka saya de fɛ bi e bɛ maliyɛndenw ka tɔɔrɔ de fɛ bi e bɛ fɛ bi mali bɛɛ ka jɛni an fana bɛ ala deli dɛ hali i bɛ si so min kɔnɔ so in ka bin i kan i bɛ si so min kɔnɔ ala ka so in bin i kan yen nɔ k'i ka kaburu kɛ yen ye quoi i y'a faamuya o la i bɛ hali dumuni min i b'a dun dɛ ala k'a bɛɛ k'i sata ye n'i bɔra k'i bɛ taa dugu la i bɛ boli terrain min kɔnɔ ala k'a to terrain ka sira bila araye ka bɔ terrain kɔnɔ k'i kun ci k'i da fara n'i donna avion kɔnɔ avion ka bin ye k'i faga voilà c'est comme ça. An tɛ nin kuma sugu ninnu fɔ dɛ mais petinin ta trop c'est trop hali fɛn min ma kɛ ɲafunge u y'an ka sɔrɔsiw bɛɛ faga u y'an ka nin bɛɛ faga an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ c'est normal a ma f'u ye ko mali kɛlɛ banna o mais baara fanba de kɛra yɔrɔ min tun ka gɛlɛn ni yɔrɔ bɛɛ ye an ye yen minɛ kidali n'i nan'i sigi dɛ an taara kidali waati min na dɛ u taara ɲafunge minɛ n'u ye ɲafunge minɛ u m'a bila wa n'u ye ɲafunge minɛ u y'a bila a komi e bɛ fɛ maliyɛnw ka sa an fana bɛ ala deli ala k'i faga ala k'a to maliyɛnden dɔ k'i faga faransi yan ala k'a to i y'a faamuya la i bɔtɔ la k'i bɛ taa dugu kɔnɔ mobili dɔ ka k'i sata ye i y'a faamuya la hali i ka sunkuru n'i y'i wuluden don o kɔnɔ ala k'a to i y'a faamuya la o ka kɛ volcan ye k'i wuluden jɛni ye ala ka n'i ɲasuma ala ka n'i kɔsuma ala k'i halaki ala k'i mago sa ala k'i kɛ yoko fila ye ala k'a to i ka sa kaso la faransi yan parce que i bɛ kaso de la ye mɔgɔ min tɛ se ka taa ɲɛnajɛyɔrɔ la mɔgɔ min tɛ se ka taa burusan na mɔgɔ min tɛ se ka foyi kɛ bi ala ka dɔ fara i ka kaso kuntala kan ala ka dɔ fara i ka dusukasi kan ala ka dɔ fara i ka ŋaniya jugudenya kan ala kana to i ka lafiya diɲɛ kɔnɔ parce que i bɛ ka maliyɛn bɛɛ tɔɲɔ bi i bɛ ka ala deli bi maliyɛn bɛɛ ka sa i bɛ ka ala deli bi degun ka maliyɛn bɛɛ sɔrɔ buba fana ka laɲini ye nin de walasa a ka fɔ a ye buwa gɛn asimi ninnu dɛsɛra ka mali jɔ maliyɛnw bɛɛ ka sa hali fɛn min ma kɛ a kɛra turɔsiw ka kunnafoni lasela de ye quoi turɔsiw ka video bɛ partager ko jugu bɛ ka ta dɔrɔn ka ɲɛsin mali ma ala kana hɛrɛ kɛ ala kan'i ɲasuma ala kan'i kɔsuma ala kana barika don i fɛ ko foyi de la ala k'a to i ka sa bi ala k'a to mobili ka yɛlɛ ka k'i faga ala k'a to i y'a faamuya i bɛ si so min kɔnɔ so in ka bi ka k'i batari sote ala k'a to i bɛ ji min min ji in ka k'i kɔnɔ volcan ye ala k'a to i y'a faamuya bala hali n'i taara i da n t'a dɔn sunkuru muso yɛrɛ t'a bolo parce que a batara den tɛ marché i mana ɲabɔ muso fɛ ala k'a k'i sata ye i bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ ala kana kɛ hɛrɛ i ma ala k'i kɔ jeni k'i ɲɛ jeni k'i halaki k'i sijugu den k'a latunu ka bɔ malidenw tu la yan danga den danga safinɛ kunba mɔgɔ ŋaniya jugu den hali ka telefɔni n'i taara i sigi k'i bɛ video kɛ n'a ye ala k'a to telefɔni ka pɛrɛn k'i batari sote ye n'i taara i sigi k'i bɛ video kɛ ni telefɔni ye ala k'a to telefɔni ka kɛ komi bɔmu juguba i y'a faamuya la k'i to kuma na dɔrɔn telefɔni k'a sote k'a sote i y'a faamuya la k'i kun ci k'i da fara k'i sijugu den ka bɔ mali kɔnɔ i ni maa si tɛ kelen ye mɔgɔ ŋaniya jugu den k'a firi ala jugu i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na i t'a to aw ni ɲɔgɔn cɛ mais maliyɛn mana sa dɔrɔn walima degun mana maliyɛn sɔrɔ i bɛ bɔ n'i ka telefɔni n'i da nɔgɔlen ni i jugusago da ye nin ye mali sɔrɔ dɛ nin ye mali sɔrɔ mali ka fisa ni bi ka fisa ni kunu ye fɛn fɛn mana mali sɔrɔ bi an tɛ bɔ asimi kɔ an tɛ asimi labila mɔgɔ si ye parce que o ye min kɛ mɔgɔ ma kɛ mali kɔnɔ k'a feere den bɔnɛma wolo an bɛ ala de deli i bɛ si so min kɔnɔ ala k'a to so in ka bin kan k'i faga yen nɔ i su yɛrɛ kana ye quoi ala k'a to hali y'a faamuya la n'i sara hali ka kaburu tasuma ka mɛnɛ a kɔnɔ saw ɲɛnama ka bɔ i ka kaburu kɔnɔ i y'a faamuya k'i wuluden ɲɛmɛ ye ala kan'i ɲɛsuma ala kan'i kɔsuma ala kana barika don ala kana den nɔgɔya ye ala kana muso nɔgɔya ye i bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ ala kana sigi nɔgɔya ye parce que i ye mɔgɔw tɔɲɔ k'a fili den bɔnɛma wolo ala jugu barika bannen den
Buba Fane de Bouma Soumaworo. Ibe dumuni min dun akaki i masataye. Ibe jimi mi akaki sataye. Ibe bolma fe min kona ki kunchi ki dafara. Ya fa me bala ibe do avion min kona ala ka to aka bini. Ibe siso min kona ala ka to so inka binka ki fara. Ni bora ki beta du kona malende me mani ala ka to malende ki fara. Ibe fen fen yi jian kona ala kana noye. Haketo be kuma kona wassalam.